أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أمبلما شريف لا تي في فلباو جماني مسلمان دمسي أني مغربا فولي باو بلا جنين أمبل بفو الإسلام يا فولي نوي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوتي منا أمبل فولي كرنغرن كادي أنغا شريف كما نوي شريف عثمان مدن حيدرا نوي أنغا au Conseil islamique du Mali président amba fo ka demba ya fo ka fo di Mali islam bela jilema anga muqaddamu nanga khulafau nanga muridu bela jile ani Mali islam bela jile ka fo di bela jilema ka bela jile wala mando ka fo di Mali tijani mo bela jilema muqaddamu na khulafau mun be Mali ko kan krengani yala ankamo Khalifa Mustafa Sonta anga foli baye anga wala mando baye anga barkada baye ani Côte d'Ivoire Khalifa bela jele balmo wote mena ambe tijaniya blumba konnala tijaniya blumba baradam nena kamni wati jam min to mene concerné oye tunye babu min damne oye Cheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu ardahu ay kuma do fo kuma mi ni kuma imbuyana mado haklima kuma inte dobre o ka fo kani ala kray ñogonye sallallahu alayhi wa sallama we ñogonye kasoro sugute kasoro atesno wala we ñogonye ala kray be min dama ala kray o dama sallallahu alayhi wa sallama we ka wurdiye donc kuma imbuyana mado haklima do ma se ka kuma infamuya dowere tara kata se irola fuka ta kata Cheikh Tiani re doyani kuma foli kama amba fuka fo osrola peut-être le sharia fambalia wal ma sharia dombalia c'est ka soro au fait Cheikh Tiani kwama radiyallahu ta'ala anhu ko amana fo awiye ka fo ale Cheikh Tiani kuma do fo wal ma ay kodoke koy akana green ka utura kanteto ay ko inta ka bla sharia balasi konnala akata ka pese ka laje na ya soro ko ni sharia bebe sharia jumenye sharia yi alaka kuma ni alaka ka kuma di sallallahu alaihi wasallam na soro ano bebe kuma ayamne aka baraka nay menano tebe kuma ay kuma yimne akafli aka na baraka nay shekene ni mifo ka fo ani alaka nyonye nyeni nyela we ñogoñe kasoro sogote ñogoñe konnala ala kirayi son fen do dama no ye ka wurdi ndama aka maw tarbiya ni wurdi ñe kuma imbuñana ma do haklima anya kuma inta anya bla balansi kono no ye sharia balansi kala je kuma ni sharia be benwa wal mani sharia te be kuma in sabatiri de kama anya émission caman kɛ émission in kɔnɔna la an y'a daminɛ kabini jɔnni ye waliju ala bɛ bonya ko min d'u ma n'o ye karama ye fɛn siya jumɛn ye an tor'o la f'an nana kana don kana ye k'a fɔ maa mana yɛlɛma ka taa barzakhu la n'o ye k'a fɔ i bɔra diɲɛ sotigi kɔnɔna la i fatura i taara fan dɔ in fɛ alikiyama ma se fɔlɔ ni umbe mara yɔrɔ min na yani alqiyama ka se o de bɛ wele ko barzakhu ni taara o barzakhu la est-ce que maa bɛ se k'i to o barzakhu kɔnɔna la i ye faamuya i ni diɲɛ sosigi mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye ka fɛn d'u ma wa an sera o yɔrɔ de ma o kɔnɔna la an ye kuma caman fɔ an tɛna sigi o kumaw bɛɛ kan ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'o kumaw lamɛn an ye émission kɔrɔ minnu kɛ komi waati man jan o tuma i bɛ se ka to émission kɔrɔw i b'olu lamɛn a ka ca ala fɛ i bɛ faamuya sɔrɔ o la bi ta ye min ye bi an sera yɔrɔ min ma an b'o de wele ko Baitul Qasid kuma yɛrɛ fɔkun ye min ye o kuma o émission ba min n'an y'o kɛ émission jan minnu n'an y'o kɛ émission kelen tɛ fila tɛ saba tɛ naani tɛ duuru tɛ fo ka se bi ta ma o bɛɛ fɔkun ye min ye bi an sera o de ma
Cheikh Tiani ko kani alakira ɲɔgɔn sallallahu alayhi wa sallam ɲɛni ɲɛ la kasɔrɔ sogo tɛ alakira ye sɔn fɛn d'a ma alakira ye fɛn dɔ d'a ma k'o kɛ ayiwa sama ye k'o d'a ma k'a k'o sama a ka amantɔw ma kuma in tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ o kuma an b'o de bila sariya balansi kɔnɔna la ka peser k'a lajɛ n'a ni sariya ye ɲɔgɔn ta o kuma Cheikh Tiani ye min fɔ tiɲɛ don mais n'a ni sariya ma se ka ɲɔgɔn ta o kuma Cheikh Tiani ka kuma an b'a bila i ye faamuya donc sisan an bɛ don silamɛya gafew kɔnɔnaw la ni maa min ye Bukhari ta ka Bukhari o ye silamɛya gafe belebele hadisa la hadisa kitabu tɛ yen nɔ bi mɔgɔw ka bɛnkan na min bɛ Bukhari sanfɛ ni maa min ye Bukhari ta k'a lajɛ ni ye Muslim ta k'a lajɛ ni mɔgɔ min ye al-Mu'jamul Kabir lil Imam at-Tabarani ni y'o ta k'a lajɛ ani kitabu wɛrɛw hadisa kitabu minnu ni maa bɛ se k'i boloma da o hadisa kitabu kan ni y'o kelen o kelen ta k'a lajɛ kira ka kumaba dɔ bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ na n'a ye u bɛ mun fɔ ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadha fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi alakira ko sallallahu alaihi wasallam an ka kuma in ta an ka ta kelen kelen an ka se k'a faamuya alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko man ra'ani fil manami ni maa min ye ne ye sogo la ni maa min ye ne Muhamadu ye sogo la o de ye sharti ye o de ye condition ye ni mɔgɔ o mɔgɔ i mana kɛ maa o maa ye man ra'ani man huna lil umum man ra'ani fil manami ni maa min ye ne Muhamadu ye sogo la ni mɔgɔ min y'i sogo la alakira mun de bɛ kɛ alakira ko k'i nisɔndiya ko k'a f'i ɲɛna ko fasayarani fil yaqadha o de ye jaabi ye ko i bɛna ale ye don dɔ kɛnɛ kan k'a sɔrɔ sogo tɛ i bɛna ye k'a sɔrɔ i b'i ɲɛ la k'a sɔrɔ sogo tɛ almanamu o de ye sunɔgɔ ye alyaqadhatu o de ye ka kunun ka bɔ sunɔgɔ la n b'a dɔn ni kuma in faamuna man ra'ani fil manami ni maa min ye ne Muhamadu ye sogo la o kɔrɔ i bɛ sunɔgɔ la sunɔgɔ in kɔnɔna la i sogora k'i ye alakira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam alakira ko k'i la nisɔndiya ko ka kuma f'i ye k'i la sewa ni mun ye a ko fasayarani fil yaqadha k'i sigi a kan don dɔ i bɛna ale alakira ye i tɛ bɔ diɲɛ so sigi kɔnɔ fiyewu f'i ka ale alakira ye k'a sɔrɔ i tɛ sogo la k'a sɔrɔ i b'i ɲɛ la k'a sɔrɔ i kununnen don alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam donc ni hadisa in fɔli maa dɔw nana tellement que a man d'u ni ye ou bien u bannen don a ma k'a fɔ maa tɛ se ka maa min sara san 1000 ni kɔ maa tɛ se k'o i ɲɛ la u bannen don o ma u ko non ko alakira ko ni maa min sogora ni sogora k'ale ye sogo la donc i bɛna ye k'a to i b'i ɲɛ la don dɔ la i bɛna ye k'a sɔrɔ i kununnen don don dɔ la ko o kununni k'o tɛ diɲɛ kununni ye k'o ye lahara kununni de ye k'o ye yawmal qiyama de ye o tuma alakira tɛ arabukan mɛn wa yawmal qiyama maaw bɛ kunu don min na ka t'u jɔ ala ɲɛkɔrɔ o don tɔgɔ de ko yawmal qiyama o don o kununni bɛ wuli o tɛ wele ko yaqadha arabukan na hali n'a y'a sɔrɔ yaqadha a n'o bɔlen don mais o bɛ wele ko baasu de yab'athu man fil qubur hadamadenw bɛ kunu don min ka bɔ wa saya la o kununni ani ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la u tɔgɔw tɛ kelen ye arabukan na e faamuya donc baasu o de ye ka kunu ka bɔ saya la i bɛ kunu don min na ka bɔ saya la o don de bɛ wele ko yawmal qiyama alakira b'o don tɔgɔ dɔn alakira b'o don dɔn a b'a dɔn o don tɔgɔ ye min ye tɔgɔ minnu b'o don na n'a caman bɛ kuranɛ kɔnɔna la alakira b'o don tɔgɔw bɛɛ lajɛlen dɔn alakira k'o tɔgɔw bɛɛ ye k'o to yen a ye sogo de fɔ sogo contraire n'i ye arabu ka dictionnaire ta k'a lajɛ u b'a f'i ye k'a fɔ yaqadha o de ye sunɔgɔ contraire ye diɲɛ kɔnɔ yan nɔ lahara tɛ dɛ diɲɛ kɔnɔ yan nɔ
diɲɛ kɔnɔ yan nɔ yakada o de ye sunɔgɔ contraire ye ni maa sunɔgɔra i bɛ wele ko naimu n'i kunna ka bɔ sunɔgɔ la i bɛ wele ko yakadan donc nawmu o de ye sunɔgɔ ye ni maa kunna ka bɔ sunɔgɔ la o hala o de bɛ wele ko aliyakadatu alakira bɛ arabukan mɛn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan nin tɛ yawmal qiyamatu ko ye lahara ko tɛ yan nɔ nin ye diɲɛ ko de ye diɲɛ kɔnɔ ko de don n'i ko ko yawmal qiyama don maa minnu ko alakira y'a fɔli min kɛ ni maa min sogora ale la o tuma na a b'a f'i ye k'a fɔ don dɔ i bɛna ale alakira ye ɲɛ ni ɲɛ ka sɔrɔ sogo tɛ minnu ko o ɲɛ ni ɲɛ k'o tɛ diɲɛ kɔnɔna ye k'o ye lahara de ye an b'a f'i ye k'a fɔ lahara maa min delila ka sogo ka alakira ye e n'a ye lahara maa min ma deli ka sogo ka alakira ye e n'a ye lahara maa min ye alakira mantonw ye e na alakira ye lahara maa min t'a mantonw ye e n'a ye lahara maa min y'a tɔgɔ mɛn i n'a ye lahara maa min m'a tɔgɔ mɛn e b'a ye lahara o tuma n'a y'a sɔrɔ lahara ko de don o tuma ni hadisa in fɔ kun t'a la alakira bɛ kuma fɔ kun tɛ min na alakira tɛ kuma fɔ kun tɛ kuma min na donc hadisa in tɛ lahara ko ye hadisa in ye diɲɛ ko de ye an fɛ diɲɛ sigi ko de don lahara ko tɛ ni lahara ko tun don alakira tun n'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la min tɛ nin fɔcogo in ye alakira bɛ arabukan mɛn alakira bɛ lahara dɔn a bɛ yawmal qiyama a b'o tɔgɔw dɔn a b'a dɔn o lakununi o bɛ fɔ cogo min arabukan na alakira b'o fɔcogoya dɔn maa ka kunun ka bɔ sunɔgɔ la diɲɛ in kɔnɔna la o lakununi o bɛ wele cogo min arabukan na alakira b'o wele cogo dɔn arabukan na o de kosɔn alakira ko marra'ani fil manami ni maa min ye ale muhamadu ye sogo la fasayarani fil yaqadha don dɔ bɛ na kɛ e tɛ bɔ diɲɛ sosigi kɔnɔ fiyewu f'i ka ale alakira ye ɲɛ ni ɲɛ ka sɔrɔ i ma sa fɔlɔ alakira kan b'o de ma sallallahu alayhi wa sallam n'i ye an ka bi tile la bi ka kira ka kuma ka tiɲɛtigiya k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye yɔrɔ jan ko tɛ a kɛra yan Bamakɔ yan ne yɛrɛ ɲɛna a kɛra ni maa min ɲɛna n kɔrɔkɛ don a kɛra ni maa wɛrɛ minnu ɲɛna a bɛɛ balolen don bɛɛ bɛ yan nɔ n teri dɔ bɛ yen nɔ a fatura alamɔgɔba tun don silamɛ dafalen tun don n'an b'a wele ko Abdulahi Boloba maa caman b'a dɔn alakira kanubaba don Cheikh Tidiane kanubaba don ala jɔn tilennen tun don ala batolaba tun don ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na a banana o y'a sɔrɔ yan'a ka bana a y'a lakali ɲini ko ma don dɔ k'aw se nin ko surɔn sugura alakira la sallallahu alaihi wasallam ne ko a ma ko sallallahu alaihi wasallam ngi y'a ye cogo jumɛn na a ko ale taara a sogora komi a ye alakira ye alakira ka rawda la a kaburu la alakira komi a wulila ka bɔ kaburu in kɔnɔ de k'i jɔ mɔgɔ min bɛ hiji la o bɛ naamu mini cogo min na cɛ alakira kɛlen bɛ ka birifini meleke a yɛrɛ la ten tɔ a ko alakira disi yanfan in a ko nin bɛɛ ye si ye ne ko wa tɛ nka sɛbɛnnen b'o cogo la k'a fɔ alakira disi la si b'a disi la a ko n y'a ye a y'a tɛgɛ bɔ k'a tɛgɛ di yan nɔ n y'a tɛgɛ minɛ n ko hani an laka ya Bulo n ko Bulo n ye koba sɔrɔ n ala ka k'i ma hɛrɛ an y'o baro kɛ ten waatiw janyana waati nana kana janya sanw yɛlɛmana kana san wɛrɛw yɛlɛma kana san wɛrɛw yɛlɛma fo ala nana kɛ Bulo farigan nana kana minɛ farigan y'a minɛ a taara dɔgɔtɔrɔso la u y'a lada hôpital du Mali la a dara yen an bɛ taa fo Bulo bɛ ban don min na Abdulahi Ba bɛ ban don min na ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na ne ni n kɔrɔkɛ taara ɲɔgɔn fɛ Alhaji Baba Jakite a balolen don an taara an y'a denw sɔrɔ u bɛ yen nɔ an donn'a kan a y'an dɔn
mais a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A ko n kɔrɔkɛ ma, a ko Alhaji Baba, a ko aw bɛ jɔrɔ mun na, aw bɛ jɔrɔ mun na, a ko aw kana jɔrɔ, aw bɛ siran mun ɲɛ, aw kana siran, a ko jatigi ɲumanw bɛ ne ɲɛ, a ko e ma Alakira jɔlen ye wa sallallahu alaihi wasallam, Alakira bɛ yan nɔ, i ma Cheikh Tidiane jɔlen yan nɔ, Cheikh Tidiane bɛ n kunna yan nɔ, i ma Cheikh Umarul Futi ya jɔlen bɛ n kunna yan nɔ, o tuma aw bɛ siran mun ɲɛ, aw bɛ jɔrɔ mun ɲɛ, aw kana siran, aw kana jɔrɔ. Bolo b'o fɔ waati min na a tɛ sunɔgɔ la, a b'o fɔ waati min na a dalen don, a b'i jɛngɛ k'a kɔfilɛ, a bɛ kuma in fɔ anw ɲɛna, a b'a kunkolo jɛngɛ k'a kɔfilɛ, a b'a fɔ an ye a kana jɔrɔ, a kana siran, Alakira bɛ yan nɔ, o de ye n jatigi ye, o de bɛ na n kunbɛn, Cheikh Tidiane bɛ yan nɔ, o de ye n jatigi ye, o de bɛ na n kunbɛn, Cheikh Umarul Futi bɛ yan nɔ, o ye n jatigi ye, o de bɛ na n kunbɛn, o tuma aw bɛ siran mun ɲɛ, aw bɛ jɔrɔ mun na. Maa minnu bɛ k'a fɔ ko Alakira ye nin kuma min fɔ, k'a fɔ ni maa min y'ale ye sogo la k'i k'i sigi a kan don dɔ bɛ na f'i i b'ale Alakira ye ɲɛ ni ɲɛ k'a sɔrɔ i ma sa fɔlɔ, ko o tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ, k'o bɛ kɛ lahara de. Minnu y'a fɔ k'a tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ, k'a bɛ kɛ lahara de, e ye lahara kuma bɔ yɔrɔ jumɛn na? An karamɔgɔ usulumɔgɔw ko at-takhsis la yakunu illa bi mukhassisin mu'tabar, k'a fɔ k'i bɛ a ko bɔ diɲɛ kunna k'a ko kɛ lahara ko ye, k'a kɛ yawmal qiyamatu ko ye, e min y'o fɔ i da la, i y'o fɔ i da la ka da mun kan? I bolo ma dalen bɛ dalilu jumɛn kan? Mun de b'a yira la k'a fɔ ko kuma in kan tɛ diɲɛ ma, k'a kan bɛ lahara de ma? F'i k'o dalilu yira n na dɛ. N'i m'o dalilu yira n na, an b'a f'i ye k'a fɔ i y'o min fɔ o ye kunfɛ kuma fɔ de ye, i ye kunfɛ kuma de fɔ, i ye kuma fɔ min ka di i yɛrɛ ni ye. N'o tɛ arabukan o sigicogo ɲɔgɔn kan o t'i dɛmɛ o kuma la. Alakira fana ka kuma i ye faamuya k'a fɔ ko ni maa min y'ale ye sogo la diɲɛ kɔnɔ yan nɔ, i tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ fiyewu f'i k'a ye ɲɛ ni ɲɛ. Alakira y'o min fɔ, o kuma i bɛ ka Alakira ka kuma bɔ a kɔrɔ kan, ka kɔrɔ dɔ d'a ma. Alakira ma kɔrɔ min fɔ sallallahu alaihi wasallam, Alakira bɛ arabukan mɛn ka tɛmɛ ne kan, a bɛ arabukan mɛn ka tɛmɛ maa wɛrɛ kan. E min bɛ k'a ka kuma yɛlɛma k'a bɔ a kɔrɔ kan, a bɛ arabukan mɛn ka tɛmɛ e kan. E min ko k'a kan tɛ diɲɛ ma, k'a kan bɛ lahara de ma, a kan bɛ lahara ma, o dalilu e y'o bɔ yɔrɔ jumɛn na? E y'o dalilu bɔ yɔrɔ jumɛn na? O dalilu tɛ ta kuma in kɔnɔ cogo si la. Ni e y'o dalilu, ni e ko a kan tɛ diɲɛ ma, a kan bɛ lahara de ma, donc e y'o min fɔ, e kumana ni dɔngɔ de ye, i ma kuma ni dɔnni ye, i ma kuma ni faamuya ye, i ma kuma ni arabukan faamuli ye, i ma kuma ni usulu faamu ye, i ma kuma ni Alakira ka kuma yɛrɛ faamuli ye. E kɔni pour que dɔrɔn kuma ka bɛn e ni dɔngɔ ma, i ye kuma Alakira ka kuma bɔ a kɔrɔ kɛnɛkan da kan, ka yɛlɛma ka kɛ i yɛrɛ sago ye, k'a fɔ k'a kan tɛ diɲɛ ma, k'a kan bɛ lahara de ma. Alakira ma lahara ko kuma f'i ye, Alakira kan bɛ diɲɛ de ma. N'a fɔra ko nawmu bɛ kɛ diɲɛ de kɔnɔna la, yaqaza o bɛ kɛ diɲɛ de kɔnɔna la, lahara don o ye ko wɛrɛ de ye. Donc nin ye kow ye, kow minnu bɛ yen, dɔw taara ka taa fɔ ko ni hadisa in yɛrɛ la ko Alakira kan bɛ min ma Alakira kan bɛ min ma, k'o ye Alakira ka waati la, ka Alakira balolen to, maa minnu sogora ka Alakira ye sogo la, n'a y'a sɔrɔ Alakira bɛ Madina, e bɛ jamana wɛrɛ kan, e bɛ Yaman jamana kan, walima e bɛ Iraq jamana kan, walima e bɛ Sham jamana kan, e y'i to i ka jamana kan ka sogo Alakira la, Alakira bɛ Madina, k'o kɔrɔ de k'a fɔ e tɛ sa fiyewu f'i ka bɔ i ka jamana kan ka taa Alakira lajɛ, k'a to Madina, walima ka taa lajɛ a sigiyɔrɔ la, i n'a bɛ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ i ma sa fɔlɔ, ale ma sa fɔlɔ. Mais e y'o kɔrɔ bɔ yɔrɔ jumɛn na? Alakira y'o f'i ye yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ la yan nɔ? Kuma jumɛn de bɛ nin kuma in kɔnɔ k'o bɛ e ka nin kuma fɔlen yira? Hadamaden ka sabali, i ka fara nin dɔngɔ kuma fɔ ma. I bɛ ka min fɔ la, la lugha al-arabiyya tus'ifuka wala al-usulu tus'ifuka. Arabukan t'i dɛmɛ o kuma in fɔli la. Arabukan kɔrɔ, n'i ye arabukan sen ka taga, i b'a sɔrɔ e ye kuma min fɔ, nin dɔngɔ kuma de i bɛ k'o de fɔ la. Alakira ka kuma de sallallahu alaihi wasallam. Usulu dɔnni t'i dɛmɛ o kuma fɔli la. Donc maaw ka fara nin dɔngɔ kuma fɔ ma. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko man ra'ani, ni maa o maa n'i ye ale ye fil manami sogo la, fasayarani fil yaqaza,
a ko n b'a f'i ye i bɛna n ye k'a sɔrɔ i b'i ɲɛ la ɲɛ ŋɛɲɛ k'a sɔrɔ sunɔgɔ tɛ diɲɛ in yɛrɛ kɔnɔna la k'a sɔrɔ lahara fana tɛ o de ye Alakira ka kuma a kɛnɛkanda y'o de ye donc ka kuma bɔ a kɛnɛkanda la ka taa kɔrɔ dogolenw dɔ ta ka d'a ma kɔrɔ dogolen min ni arabukan t'i dɛmɛ o kɔrɔ dogolenw na ni Alakira ka kuma yɛrɛ fɔcogo t'i dɛmɛ o kɔrɔ dogolenw na an b'a fɔ k'a fɔ o ye ka tugu i ni dɔngɔ de kɔ i ma tugu Alakira ka kuma kɔ sallallahu alayhi wa sallam donc nin ye hadisa fɔlɔ min b'a jira k'a fɔ maa min delila ka sɔgɔ ka Alakira ye sallallahu alayhi wa sallam diɲɛ in kɔnɔna la yan nɔ i tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ fiyewu f'i ka Alakira ye ɲɛ ŋɛɲɛ na i b'a ye kɛnɛ kan k'a sɔrɔ sogo tɛ Alakira de y'a fɔ sallallahu alayhi wa sallam kuma jɛlen don kuma mago tɛ interprétation caman na Alakira ye nin kuma min fɔ kuma in dalilu a jɛlen don kɛnɛ kan n m'a dɔn ni waati b'an permettre dalilu filanan min bɛ yen nɔ n'o b'a jira k'a fɔ ko maa ni maa bɛ se ka ɲɔgɔn ye k'i to diɲɛ kɔnɔ i ni lahara maa ka se ka ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ sogo tɛ o dalilu o belebele an b'o ta yɔrɔ min na a ye to an ka jɛ an k'o lajɛ ala k'an ma kuranɛ kɔnɔna la nin se nin tɛ hadisa ye dɛ ala k'an ma kuranɛ kɔnɔna la أقول سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير على كراك بوم مكة كتب بيت المقدس لا كبوم بيت المقدس لا كتا سانغولو ولو بلا سانفه دوني باو بناكا أنت دو أكما بلا جرينا سلاميات دوني باو بناكا فنا بورا ما كيلينجيلونا mais Islamia donne pas à 90%. Je dis bien 90%. Ou bien ka chano yere. Olu beko ka foko Alakira abora Maka kata Baitul Maqdis la ka bo Baitul Maqdis la kata ala kuma nyonya ka bekera ka to Alakira aba nyede la sogote fiyo. Sogote akara ka so aba nyede la. Ni ka nanga be do o dalula o émission kelenye. Antena nyira singa o dalu bela jede na. Mais on va faire qu'à force islamia à Donibao à 99 même 99% au loup bena quand faut Alakira à Farikolo anani ça veut dire que Sogote à Tara Baitul Maqdis là ka boyno ka yela sangolo wulum la sanfɛ ka sɔrɔ a tɛ sunɔgɔ la sogo tun tɛ a kɛra ɲɛ ni ɲɛ de ça c'est un premier point deuxième point ye jumɛn ye o taama in kɔnɔna la ni kuranɛ kumana kan ni hadisa caman kumana kan Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ako a tatɔ a bɔtɔ Makan ka taa Baitul Maqdis la ako marartu bi Musa wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi inda al-kathib al-ahmar ako n tɛmɛna nabilahi Musa la Alakira ko k'a tɛmɛna nabilahi Musa la nabilahi Musa jɔlen b'a kaburu kɔnɔna la a bɛ ka seli o y'a sɔrɔ Jibril de ko a ma a ko Muhamadu k'u to buraku sanfɛ a ko Muhamadu an ka jigin yan nɔ u jiginna a ko Jibril ma ko mun de bɛ yan an bɛ jigin yan mun na Jibril ko a ma ko yan ye nabilahi Musa kaburu de ye jigin yan nɔ Alakira ko k'ale jiginnen a ye nabilahi Musa y'a ɲɛ la nabilahi Musa jɔlen b'a kaburu kɔnɔna la a bɛ ka seli sallallahu alaihi wasallam nabilahi Musa ni Alakira cɛ san joli b'u ni ɲɔgɔn cɛ nabilahi Musa ni Alakira cɛ a bɛ san 2000 bɔ a bɛ san 2000 bɔ o ka jani Alakira ni Cheikh Tijani cɛ mais Alakira nana kana sɔrɔ nabilahi Musa jɔlen b'a kaburu kɔnɔ a bɛ seli la Alakira y'a ye seli la Alakira jiginna o yɔrɔ la ka arakan 2 seli nabilahi Musa kaburu kɛrɛfɛ la sallallahu alaihi wasallam o ma kɛ sogo la o nabilahi Musa dun ni Alakira cɛ o ye san 2000 kow de ye ni hadisa in ni maa min ye an ka hadisa kitabu kɛnɛmanw lajɛ i b'a sɔrɔ a kɔnɔna la maa si c'est-à-dire yɛlɛma cogo t'a la mɔgɔ tɛ se k'a sɔsɔ Alakira bɔlen yen nɔ hadisa kɛnɛmanw na a bɔlen yen n'a taara Baitul Maqdis la seli yen nɔ ani nabi ɲumanw ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ nabilahi Adam nabilahi Nuh nabilahi Ibrahima nabilahi Musa nabilahi Isa nabilahi Idrisa nabi ɲuman bɛɛ nana ka na Alakira kunbɛn Baitul Maqdis misiri kɔnɔna la Alakira nana
kuma u tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ échange u tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ alakira b'a ɲɛ la min bɛ alakira n'a dɔw cɛ a ka ca san 3,000 ye san 4,000 san 5,000 kira nabilayi Adam cɛ o ye san 1000 ye a ka ca dɛ mais alakira n'u bɛɛ ɲɔgɔn ye o su ka tila ka bila u ɲɛ ka seli n'u ye ka tila ka yɛlɛ ka taa ala kuma ɲɔgɔn na san 7 sanfɛla la o kɛra don min na alakira tun tɛ sogo la alakira tun ma taa lahara alakira bɛ diɲɛ de kɔnɔna la yan nɔ sogo tɛ a b'a ɲɛ la ani nabi ɲumanw ye ɲɔgɔn ye nabi ɲuman minnu sara ka kɔn ye san 10,000 an'u ye ɲɔgɔn ye an'u ye échange kɛ an'u ye ɲɔgɔn bilasira u ye discours kalan a yɛrɛ ye discours kalan ka tila ka bɔ yen nɔ ka taa ala kuma ɲɔgɔn na nin bɛ kitabu kɛnɛmanw kɔnɔnaw la o kɛra alakira sallallahu alaihi wasallam san 10,000 b'a ni maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni nin kuma fɔra dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko wayi k'o ye alakira de ye min kɛra alakira ye k'o ye mu'jiza ye o mu'jiza o ɲɔgɔn tɛ kɛ maa wɛrɛ ye tuguni an b'a f'i ye k'a fɔ maa jaaza ye faamuya fɛn fɛn n'a dagara ka kɛ nabi ɲuman dɔ ye mu'jiza ye ala ko k'a bɛ sari dɔnnibaaw bɛnn'a kan a dagalen don o ka kɛ waliju dɔ ye karama ye fo n'a bɔra ala ko mu'jiza minnu ma ko nin mu'jiza in n y'o dan karisa kelen ma maa wɛrɛ tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ o mu'jiza la tuguni i n'a fɔ kuranɛ ye alakira ka mu'jiza don sallallahu alaihi wasallam ala t'o ɲɔgɔn di waliju wɛrɛ ma parce que a fɔra kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna la ko maa tɛ se ka na n'a ɲɔgɔn ye danfɛn tɛ se k'a ɲɔgɔn dilan o ye ala yɛrɛ ka kumakan ye donc danfɛn tɛ se k'o dilan alakira sallallahu alaihi wasallam i mana bonya cogo o cogo waliju mana bonya cogo o cogo i mana koja ala ye cogo o cogo kuranɛ ɲɔgɔn maa tɛ se k'o dilan o fɔlen don k'a ban mais jɔn y'a f'i ye k'a fɔ ko ayiwa alakira ni nabi ɲumanw ye ɲɔgɔn ye min kɛ ko o ɲɔgɔn ye k'o dannen don alakira dɔrɔn ma maa min ko k'o dannen bɛ alakira dɔrɔn ma ko maa wɛrɛ tɛ se k'o kɛ o tuma o danni alakira ma o dalilu ye min ye o tuma e ko la b'an ko ye sa ni ala sɔnna a ma dalilu ka ca ni ala ye sigi wɛrɛw yira an na ni ala sɔnna a ma an bɛ dalilu wɛrɛw sarada k'a discuter min b'a sabati k'a fɔ Cheikh Tijani ye kuma min fɔ a ma kunfɛ kuma fɔ a ka kuma n'i y'a bila sariya balansi kɔnɔna la ani sariya bɛ ɲɔgɔn ta sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka barika d'aw ye aw ka tulomajɔ la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh